opération belebeleba de kɔnɔ quoi. SEMA est mis monté pour que k'a yɛrɛ protéger ka zone minnu b'a ka contrôle kɔrɔ a k'u fana protéger. Bɛɛ b'a dɔn sisan Daesh bɛ ka opération baw kɛ o zone ninnu kɔnɔ Menaka, Gao ani Menaka côté ni Kidal bɛ frontière la. Donc opération ninnu u bɛna sirabaw sécuriser Kidal ville quadrillée contre une éventuelle menace Daesh ani banditisme sugu bɛɛ. Bon, opération dans un premier temps a bɛna kɛ Kidal région kɔnɔ, mais dans un deuxième temps opération bɛna étendue région tɔw ma SEMA bɛ yɔrɔ minnu na. Aw bɛ kan ka nin couvre-feu min kɛ nin ye an b'a kalama k'a fɔ Mali saridasolakaw fana bɛ Kidal an n'olu de bɛ kan ka kɛ ɲɔgɔn fɛ wa ou bien SEMA dɔrɔn de bɛ kan ka nin kɛ. Force minnu bɛ zone na u bɛɛ informé de don ni ye décision yɛrɛ ye population bilara ka taa di faamaw ma Kidal gouverneur ma MINUSMA ma force o force bɛ yɔrɔ minnu na opération kan ka kɛ yɔrɔ minnu na a b'a kalama population dira ma n'u bɛ se ka participer à opération na SEMA inconvénient foyi t'a bolo pour que an ka ɲɔgɔn dɛmɛ. Mali saridasolakaw olu ye jaabi jumɛn di nin na? Pour le moment jaabi ma segin ka na mais ampliation dir'u ma. Mɔgɔ dɔw y'a yira k'a fɔ ko le fait que SEMA bɛna wuli a kelen ko ka dugu lakana wagati min na a fɔlen don ko ka bɛnkan sɛbɛn kuma lawaleya ko a bɛ sɔn ka na ni gɛlɛya ye SEMA ni saridasolakaw ni ɲɔgɔn cɛ e bɛ jaabi jumɛn di olu mɔgɔ sugu ma? Min bɛ se ka na ni gɛlɛya ye o ye ka espace to ye Daesh k'a minɛ ou bien banditisme sugu bɛɛ ka développer o yɔrɔ ninnu na o de bɛna ni gɛlɛya ye ka ɲɛsin Mali saridasiw ma SEMA ma population ma fiyali force internationale minnu bɛ yen bɛɛ kan k'i jɔ k'ale ka jɔyɔrɔ minɛ bon an SEMA mɔgɔw an ka responsabilité ye min na an bɛ yɔrɔ minnu na u ka sécurisation na an jɔyɔrɔ min ye min ye an bɛ fɛ ka jɔ n'a ye. Aw ye couvre-feu labila tɛ a yira k'a fɔ ko mankan ou bien gɛlɛya bɛ an ni Mali saridasolakaw cɛ ou bien bɛnkan sɛbɛn na wagati min na a fɔra ko marifatigi jɛkulu bɛ ka marifa bila kɛrɛfɛ. Non, opération in a détaillé bɛ décision kɔnɔ. Kidal, est-ce que SEMA kelen dɔrɔn fanga bɛna se bali ka dankari? Il faut que an ka solution endogène de ta ka ɲɛsin o gɛlɛya ma. Le fait que aw yɛrɛ bɛna wuli ka aw ka yɔrɔ lakana aw yɛrɛ ye, est-ce que ni bɛɛ ko k'a bɛ nin kɛ a ka yɔrɔ la, est-ce que a tɛna i ye bɛnkan sɛbɛn minnu fɔ a la lawaleyali a tɛna gɛlɛya dɔɔni wa? E bolo solution ye jumɛn de? K'an sigi pour que an bɛɛ ka sa ou bien k'an sigi ka force wɛrɛ kɔnɔ min tɛ yen ka na yɔrɔ lakana force min bɛ yen ale de kan ka jɔ ni yɔrɔ lakana ye.